Aw ni yakuma, an bɛna an ka shawarma farisi buruni kɛ. Nin y'an kɛtɔla ye k'an ka farini kari de tɛntɛn tan dɔ. A tɛntɛnnen ɲuman, an bɛ fununan kuyɛriba ɲɛ kelen k'a la ani kɔgɔ dɔɔnin dɔrɔn. An b'olu don ɲɔgɔn na dɔɔnin fɔlɔ ka sɔrɔ ka ji kɛli dabɔ a la. An tɛ jɛ ka ji bɛɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ dɛ. An bɛ ji k'a la dɔ dɔɔnin waasa a ji kana na tɛmɛ an kan. Komi n bɛ tilen k'a fɔ, fariniw ji min cogo tɛ kelen ye. I n'a fɔ ji min sera ka ne ka farini lamin, a tɛ kari bɔɲɔgɔnko bɔ, a bɛ i n'a fɔ 200 mililitiri bɔɲɔgɔnko. An b'an sɛbɛkɔrɔ dɛrɛ a kan i n'a fɔ bɔbɔw b'u dɛrɛ u ka to kan cogoya min na. Bɔbɔ fanga kɛlen ka kabako da kan, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a jan dɛ, wa a ma magan fana. An bɛ ji dɔɔni funfun a sanfɛla la ka sɔrɔ k'a datugu sa. Ɛri 2 bɔɲɔgɔnko kɔni, a kan ka funu. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a fununen tɛ. An b'a funu jigi sisan k'a don ɲɔgɔn na kun. A donnen ɲuman ɲɔgɔn na an fɛ, an b'a tigɛ k'a kɛ kun ye, kun min ka di an yɛrɛ ye. An bɛ sɔrɔ ka n'a pɛtɛli dabɔ sa. An b'a pɛtɛ k'a k'an yɛrɛ de sago ye, i n'a fɔ ne bɛna n ta in pɛtɛ k'a kɛ pɛrɛrɛ jani ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an y'a pɛtɛ k'a dan hakɛ la. I t'a bu giriya dɛ, ɲan'a kɔnɔna bɛ bari. O kɛlen kɔ, an bɛna a dadada an ka pɔli kɔnɔna na. An tɛ foyi kɛ pɔli in na, pɔli jalan. Miniti 5 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn, i bɛ sin k'a ye a kɔnɔ bɛ sin ka funu ten dɔ, i n'a fɔ basa kɔnɔma. An b'a dogidogi ka sɔrɔ k'a changer kun, n'o ye k'a yɛlɛma. Waati damadɔ selen, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an ka buruniw sera. An b'an ka buruni bɛɛ kɛ tan cogo in na. An bɛna vinaigrette léger nin dilan min bɛ k'an ka buru kɔnɔna na. An bɛ mayonnaise kuyɛriba ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko ta. An bɛ moutarde dɔɔni fara kan, i b'a kɛ k'a b'i yɛrɛ sago ma, kɔgɔ dɔɔni ani poivre mugu dɔɔni. An bɛ vinaigre dɔɔni fara kan ani tulu. An b'olu ɲaami ɲɔgɔn na sa. O bɛ k'an ka dumuni vinaigrette ye kɛrɛfɛla la. Ne ni maanaw, nin ye sunkalo hukumu kɔnɔna de daminɛnen ye tan dɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an bɛ muru kɛ k'an ka buru dafara. Hali ni muru t'i bolo, i bɛ se k'a dafara n'i tɛgɛ yɛrɛ ye, sabula a kɛlen don ka ɲɔgɔn bila ka ban. Aw yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la, a mɔnna dɛ. Komi n y'a fɔ cogoya min na, i t'a bu giriya ɲan dɛ, a bɛ giriya kojugu. A barilen bɛ k'a kɔnɔna na, n'o ye farini tɔ ye. An bɛ kɛfɛnninw k'a kɔnɔna na ka sɔrɔ k'an ka sogo ta k'o k'a kɔnɔna na. N'Ala sɔnna ma, n bɛna sogo video tugu nin kan. Aw ni yakuma, an bɛna an ka buruni sogo dilan. Sɛ fana bɛ se ka k'a la, komi aw y'a ye cogoya min na. An bɛ layi, persil, poivron, an b'o k'an ka kolonin kɔnɔ k'o susu. A nugulen ɲuman, an b'a fara an ka sogo kan k'u don ɲɔgɔn na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, nin ye buru de dajilen ye nɔnɔ na. Buru dɔɔnin dɔrɔn, i t'a caya dɛ. Buru in de b'a to an ka sogo bɛ magaya an bolo. O la an ka sogo bɛ kɛ yapaden ye. An tilalen bisili la, an b'a don ɲɔgɔn na tuguni. I b'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ dɛ. A ɲaaminen ɲuman, an bɛ nafɛn mugu k'a la, kɔgɔ mugu dɔɔni, coriandre mugu dɔɔni, poivre mugu dɔɔni ani paprika mugu dɔɔni. An bɛ sɛfan den kelen ci k'o k'a la. O tɛ diyagoya ye, n'a ka di i b'a k'a la. An bɛ sɔrɔ ka n'a pɛtɛ an ka barama kɔnɔna na. An tɛ tulu bɛrɛ kɛ barama kɔnɔna na dɛ, tulu dɔɔni dɔrɔn. Miniti 10 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn, a bɛ yiran ka se. An b'a k'an ka buruniw kɔnɔna na. Aw bisimila.